AMO o baarabila kura ye mun tun bɛna daminɛ marisi kalo tile fɔlɔ, o bɔra a ma. Barkhane ale baarakɛla kɔrɔlenw, olu ye jɛkulu sigi walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka baarako ma. Bafulabe, angɛrɛ ko degun o bɛ yen malosɛnɛlaw kan. Ale ni Yanfoyila kamalennin fila, olu kɔni ka kɛlɛ senfɛ, kelen ni tora la. An balimaw, an bɛna ni kibaruyaw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ kunɲɔgɔn damadɔ bɔ, SYNAPO ale ni SYNAFARM ninnu kɔni tun ye sɛbɛn kɛ ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko AMO ko o baara kɔni bɛna jɔ marisi kalo tile fɔlɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o baarabila kuda in, ko a kɔni bɔra a ma k'a sababuya kɛ minisiri min bɛ yen nɔ, ni o ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma, ale kɔni ni nin jɛkulu fila mɔgɔw kuma la, u ye fɔkabɛn sɔrɔ kow la. O sababuya la, SYNAPO ale ni SYNAFARM ninnu ye sɛbɛn kɛ février kalo tile 28 ka bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko u kɔni tun ye baarabila kuda in kɔni boloda, ko sabula marisi kalo tile fɔlɔ, ko bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ni AMO ye, ko sabula u ni minisiri u sigila ka kuma, ko taabolo ɲuman kɔni bɛ kow kɔrɔ. Barkhane yen baarakɛla kɔrɔlenw, olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛkuluba dɔ kɔni sigi walasa u bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ u ka baarakow ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Barkhane ale kɔni taara ka bɔ Mali kɔnɔna la. O sababuya la, maliden minnu bɛ yen nɔ, ni olu kɔni tun bɛ baara kɛ Barkhane kɔni ka bolo kan, ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ baaratanya la sisan. O kama, Barkhane ka nin baarakɛla kɔrɔlen ninnu, u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkuluba ye, ni ka sɔrɔ ka sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ka ci Mali premier ministre ma, ni o ye docteur Choguel Kokalla Maïga ye. Nin sɛbɛn in kɔni kɔnɔna la, u kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka baarako gɛlɛyalen don sisan, ko ne a ta k'a lajɛ, ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ, olu kɔni tɛ ka se ka ko ɲa u yɛrɛ ye, ko walasa olu kɔni kana don dajugu fɛ, o kama olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkuluba kelen, ko u kɔni bɛ fɛ ka u haminanko ka o kɔni dayɛlɛ premier ministre la. O kama, u ka sɛbɛn in kɔnɔna la, u kɔni ye ɲɔgɔn ye ka o ɲini u ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu ka sɛbɛn in kɔnɔna la fɛnɛ, u tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye malidenw ye i n'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen, ko wa olu kɔni haminanko ye Mali bɛ se ka kisi a jugu tɔɔrɔ ma cogoya min na, ale ni bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la cogoya min na, ko walasa nin baarakɛla kɔrɔlen ninnu miirina juguw kana na u la, ko olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkuluba ye, ko nin waati ninnu kɔnɔna la, olu tɔɲɔgɔn sɔnni miirina juguw kana u la, i n'a fɔ ka taa fara jatigɛwale tabaw kan, ko olu kɔni ye nin hakilina kɔni sɔrɔ, ko u bɛ gɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni na walasa olu kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ u ka gɛlɛya la. Bafulabe, a yɛrɛla k'a fɔ ko angɛrɛ ko gɛlɛya bɛ yen malosɛnɛlaw la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ Bafulabe ale ye malosɛnɛ dugu bɛ yen nɔ, ni o ye Jajefara ye, ko angɛrɛ ko kɔni gɛlɛyaba bɛ ni malosɛnɛla ninnu na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu kɔni bɔra malosɛnɛ ci minnu na laban in na, ko o malow kɔni ma ɲɛ k'a sababu kɛ angɛrɛ ko gɛlɛya ye, ko nka nin waati laban in na tuguni, olu kɔni ɲɛ b'a la fɛnɛ ko malo wɛrɛw kɔni sɛnɛ bɛ sen na, ko nka hali bi angɛrɛ o sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya olu ma, ko olu kɔni ka malo sɛnɛta a fanga ka bon kosɛbɛ, sabula n'i y'a ta k'a lajɛ, malo sɛnɛ dugu bɛ yen nɔ, ni o ye Jajefara ye, ko o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ, ko hectare 900 ɲɔgɔnna de bɛ yen nɔ, ko olu kɔni bɛɛ bɛ sɛnɛ ka kɛ malo ye ale ni fɛn wɛrɛw, ko o kama olu kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ olu ye walasa cogoya min na u bɛ se ka angɛrɛ sɔrɔ, u ka sumanw olu ka se ka ɲɛ. Kunnafoni kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye Yanfoyila kamalen fila, olu kɔni ka siɲɛta laban, kelen bɔnɛla ani na. Kibaruya min sera ma, olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ tɛnɛn don, février kalo tile 27, dugu bɛ yen nɔ ko Soloba, kamalennin fila, olu kɔni ye dalamankan kɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ. Ninnu kɔni ka kumaw tara ɲɔgɔn kan, a ma ɲɛ, ni maa fila, u kɔni ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma dugu kɔfɛla la, ko u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ. Nin fila kɔni fɛnɛ talen filɛ yen nɔ, kelen kɔni bɛ yen nɔ, o kɔni ye muru bɔ ka turu tɔ kelen dɔ la, ni o kɛra o sata ye o yɔrɔnin yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a tɔ kelen dɔ, ni o kɛra nin fagali kɔni sababu ye, ko o kɔni ma taa yɔrɔ jan na, sabula tɛgɛ dara ka joona ni k'a di Yanfoyila yen gendarmew ma. An balimaw, ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan, ani ce aw ka kulomajɔ la.